Renouveau matin ni o ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye ni y'a kɛnɛ dayɛlɛtɔ ye aw ye ka aw fo ka wale ɲuman dɔn ka segi ka fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la renouveau télé ale sugantili la aw minnu bɛ aw wakilu sɛmɛ anw na k'aw ka danaya da anw kan ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la kunnafoniya ko o nasira fɛ o hukumu kɔnɔna la anw de layidu ta aw ye wa an bɛ to an ka layidu kan kɔ ni o ye ka na kunnafoniyaw kunfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu aw ka tile journée kɔnɔna la soli ka wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye aw minnu sera aw ka baarakɛyɔrɔ la ka ban aw ka teliw bɛ renouveau la an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye maa minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sɔgɔndaw la don o don an bɛ foli belebeleba di aw bɛɛ lajɛlen ma radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ka fara an ka farankan radio tɔ bɛɛ lajɛlen kan sabula radio kɛmɛ yirika caman bɛ sɔgɔ renouveau FM na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali dugubaw fara a dugumisɛnnin caman kan min b'a to bɛɛ lajɛlen dama bɛ kɛɲɛ kunnafoniya ko ale na sira fɛ bi ye juma ye décembre kalo tile 10 san 2021 bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni ko o tɛ kɛ maa si negela ye sabula anw tɛgɛ kɔrɔla falen don kunnafoni sanuman na k'a lase aw ma k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw ye ja ɲuman ye kumakan ɲuman sɔrɔ studio bamidaw kɔnɔna na anw ma fila bɛ yan nɔ Idrissa Sidibe Janjo Masa ka fara ne yɛrɛ kan sɔɔni an bɛ don kunnafoni olu kɔnɔna la Janjo i ni sɔgɔma Fanta i ni sɔgɔma an b'i fo ani ka lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ an'a kɔ ka y'a fɔ cogo min na bi ye juma ye an bɛ jɛ ka Allahu Taala fo ka barikada ni ka laban ka ɲini a fɛ ka hɛrɛ ni ko latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye kamanagan o kamanagan magwan bɛ maa o maa la a magwan ne kamanagan taba ye daliba masa an bɛ dugawu kɛ ala ka i k'a dɔn magwanw bɛɛ lajɛlen ban pewu kolosima min n'an b'o ɲini an ka jamana ye an bɛ dugawu kɛla k'o sinsin an ka jamana ye ɲumadɔnyaw mana se y'a fɔ ka ban k'a fɔ bi ye lahɔrɔma don ye bi ye baton don ye kumana an kan k'a dɔn k'a fɔ o don dɔgɔkun kɔnɔ an miiri ni ka laban ka daba wele a ka yafa k'an ko jɔakun ko kɛlɛw ma baw hadamaden jurumintɔni i man'i kɛ cogo cogo kuma dɔw la san ko an bɛ kuma min na i ko sisan a kow ma nɔgɔ yafa deli o kan ka kɛ don o don kelen ko ye Janjo i bisimila i bɔra ka dugawu minnu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ya rabi ala ka an faso kolosuma ni o bɛ tali kɛ Mali la Janjo i ka golo kɛ kurani ɲana ay gasi do nin ku ye mboto ye amere en kan nordi en kan bana hate kure en di yurmu dun duru mu no ko bon jay ni ambe kan labe ambe ka parce que ko bomo sigi be cogo mina sisa a ko ka chade na man la janga farati be bomo sigi la o ta ko la bashi a ko bela jeli bena dala be na la sona i fana merci i fana sebe ko parla. Merci Janjo. An bɛ taga ɲɛfɛ o la bi jɛmukan kɔnɔna la kunnafoniw bɛna tali kɛ minnu kan bakurubaw olu filɛ nin ye ni sanga kɔnɔna la Mali jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale kɔni bɔra ka kuma jamanadenw fɛ surɔ a bɛ fɔ min ma ko adresse à la nation o la Assimi ka surɔ lasili ninnu kɔnɔna kumaw ye jumɛnw ye ani Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛ na o walawala maliden kelen-kelenna ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ transition ma ɲɛma Assimi Goïta ale ka surɔ discours kɔnɔna kumaw olu kan o fɛnɛ kɔfɛ seko ni dɔnko binakun kan maaba dɔ tun bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la min ka wulikajɔ bɛnna kosɛbɛ min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko koɲɛw labɛnni ni o bɛ tali kɛ Tom Sangare la bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Tom production na ale kɔni miniji dɔgɔyara fɛn min bɛ tali kɛ a kɔmaw kɔnɔna u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Tom production Tom Sangare ale tɔgɔ la ni o bɛ tali kɛ nuit de Tom production na alors a bɛ kɛ nin juma in na o la an bɛna wele bila a ko labɛnbaga kulu ma ɲɛma dɔ ma o ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan ko min y'a to u bɛna nin tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Tom ale ma anw ka bidon baara ɲɔgɔn welele an bɛna Mariam Kone ale bisimila bibina Mariam Kone ale ka wulikajɔ n'a ka kɛlɛ o dɔɔni don Mali kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ da la dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛli ko ale kɔni n'a baara ɲɔgɔn tɔw u ka kulu kɔnɔna la ni o ye u ka collectif ye u ka wulikajɔ ye min b'a to da la dumunifɛnw olu sɔngɔ kɔni bɛ se ka jigin cogoya min na
fɛbɛ talikɛ Mali gouvernement na o kɔni ye mesure dɔw ta dala dumunifɛn sɔngɔ gɛlɛyali olu koɲɛw kan o la ani Mariam Kone bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ ale bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ a don kibaru kama Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni o y'ale ka wuli ka jɔ ye Alexis Kalamiri bɛ bisimila bi a ma sɔn min ma a bɛ tɛmɛ ni o laseliw ye ka fara o kan anw ka don fɔli duman o bɛ yan kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ laseliw ni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi jɛmukan kɔnɔna na an bɛ baaraw nun don sisan ni wagati boloda cogo ye Sankolo o bɛna jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Tombouctou marabolo kɔnɔna la ka taa se Kidal ma ani Tawleni nɔgɔ bɛna da Kabala olu fɛ yen nɔ fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka fiɲɛ fanga kɔni o tɛ nana bonya kosɛbɛ ko gɔngɔnbilo bɛna kɛ Mali fan dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ marabolo fo ka taa se an ka jamana tilebi fɛ marabolo dɔw ma gɔngɔnbilo kɔni o bɛna kɛ olu ka yɔrɔjan filɛli o bɛ don o ɲɛfɛ yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o la bi tilegan in na température kumabaw ani kununta koniw da ɲɔgɔn ma yɛlɛmaba tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o la Kayikaw tilegan in na aw ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 37 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ 35 la Sikaso ani Segu ka taa se Mopti ma olu ta bɛ kɛ degré 34 ye Tombouctou olu ta bɛ jɔ 31 na Gawokaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Kidal marabolo kɔnɔna la bi tilegan in na olu ka tile bɔta hakɛya o fariya bɛ t'i jɔ degré 28 na Menakakaw olu ta bɛ kɛ 31 ye Tawleni olu ta bɛ jigin ka na 25 la Buguni ani Kucala olu ta bɛ kɛ degré 35 ye Kitakaw olu ta bɛ kɛ 36 ye Nyoro olu ta bɛ jɔ 35 la Nara olu ta bɛ kɛ 34 ye Douanza olu ta bɛ kɛ 32 ye San marabolo kɔnɔna na bi tilegan fɛ olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ jɔ degré 34 na Banyangarakaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Joyila olu ta bɛ kɛ degré 35 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛna jɛya fonɛnɛ fiɲɛ bɛna ci nka fiɲɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbiloko na sira fɛ ka kɛɲɛ ni yɔrɔjan filɛliw cogoyaw ye ko gɛlɛya fitinin bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la bi tilegan in na Bamako district kɔnɔna la tile bɔta hakɛya o b'i jɔ degré 34 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 43 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 5 ye ni wagati boloda cogo ye bi juma sɔgɔma ka di aw ma i n'a fɔ ladala ko la jɛmukan in kɔnɔna na a kun ye maliden kelen-kelenna ka se ka taa n'a bila dɔn ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawleni ko Ala ka bi juma tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma donc kibaru lase wagati ale sera me kɛnɛ to Janjo Masa bolo ko ni ye kunnafoni dugu jɛlen ye Janjo Masa Fanta Tumota kunnafoni dugu jɛra an b'a dɔn bi ye juma ye sini ye sibiri ye siga t'a la nka sini sibiri ni sibiri caman fana tɛ kelen sini ye asisi sibiri ye siga fosi t'a la numu bozolakaw bawo olu fana ka kuma dana kɛ e ye siga fosi t'o la yala n'a fɔra ko y'a kuma la e ka taa numu bozo a n'a ka commune représentant ani jɛnɛ cercle ani Moti mara kumakan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin Asimi ma jɛmukan in bantɔ an b'o laseli kɛ Janjo o kumana an b'i fo k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 i k'a dɔn ale sanga 29 sɔrɔ numu bozo o ye kelen bɛ ŋuɲa fo ka se k'a dɔn kantarakaw olu fɛ yen nɔ ni sanga in na jɛnɛ marabolo kɔnɔ an b'o heure kelen de k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Aruna B Kone ma fɔ y'a fɔ Joliba Badugu Joliba an b'a fɔ Renouveau Télé filɛbaw ye k'aw bisimila bakurubaw filɛ nin ye min ye sigiw ye o bɛ kɛ sini Mali kɔnɔna na u ko ma ko assise nationale n'a bɛ refondation ko fɔ o kumana min ye an ka jamana maraba colonel Asimi Goita bɔra ka kuma kunnafoniyaw la kumabaw an b'an da se o ma Banjangarakaw ye u ka kumana sariya sɔsɔ ni ka dansigi u la ka sɔn ka u yɛrɛ ye jamana sariyaw kɔnɔna na nka dɔgɔkun kelen u ye o de suma k'o di jamana marabaw ma o kow kɛra kɛcogo mun na an da bi don fana fo ka se min bɛ tali kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale bilalen don ka ɲɛsin diɲɛ kɔnɔ yuruguyurugu kɛlɛliw ma cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na a la ɲɛnamayara nin ye kunnafoniyaw la kumabaw ye aw y'aw bisimila Renouveau Télé ale sanfɛ.
Amo ladoniya k'a fɔ ka daminɛ kabi dɔgɔkun daminɛ na Banjangarakaw tun ye u yɛrɛ ye k'a dɔ wale kɔnɔna u ko ma ko désobéissance civile dɔwɛrɛ tɛ k'a ye k'a fɔ olu tɛ u yɛrɛ ye jamana sariyaw kɔnɔ ne ka sabu kɛ k'a dɔ lakanabaliya kɛra sababu ye k'a dɔ magba min lase sigida in ma Banjangara o hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabaw olu kɔni ye ministre saba bonyango ne ka olu kɔni k'a dɔ olu taara ne ka taa kuma ni sigida maaw ye akila jigina ministre min ni ale ɲɛsilen don an ka wulumasiri tabaw ni olu kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw n'a bi colonel Sadio Kamara ale kofɔ fɔ ka se ministre colonel Ismaila Wagema ale min bɛ ni a ɲɛsilen don an ka jamana o kumana jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ se ka sinsin cogo min na fɔ ka se dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ni hadamadenya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛya bɛ se ka sinsin cogo min na ni o bɛ k'a dɔn ministre Imam Umaru Jara o kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bisimilala Banjangara u ka taama in kɔnɔna na u ye sigiw ni ka o kɛ ka laban tuguni hakili falenfalenw caman kɛra ni jamana yɛrɛ kɛlen don ka dasa bɛn bɛ se ka lasinsin cogo min na lakana labɛnw minnu ni olu bi senna nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Banjangarakaw olu fɛ yen o kɛra sababu ye kulu min ni olu kɛlen don ni ka nin hakilina ye k'a ta k'a fɔ u tɛ u yɛrɛ ye jamana sariya kɔnɔ n'u ko ma ko désobéissance civile o ka sɔrɔ ni ka u kumana k'a fɔ dɔgɔkun kelen u b'o suma k'o di jamana marabaw ma an ɲamada o kunnafoniya sɛnsɛnlenw fɛ. Lakanabaliya min fanga bonyanen don kosɛbɛ Bajangarakaw fɛ yen walasa k'u ka dusumakasi yira ka kɛɲɛ ni maa 30 bɔɲɔgɔnko ye n'olu bɔnɛna o ɲina juma tɛmɛnen Bajangara dugudenw olu bɔra ka désobéissance civile kɛ u y'o ɲɛnɛmaya ni mun ye foroba cakɛda fɛn fɛn bɛ yen nɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen datugu wa dugudenw fɛnɛ olu sɔnna n'o hakilina ye ani u taara ni o sira fɛnɛ ye n'a bɔra foroba bolimafɛnw na kɛnɛyaso ani feerekɛyɔrɔw cakɛda tɔ bɛɛ lajɛlen kun datugulen don u ka nin wale kun jɔnjɔ de ye ka jamana ɲɛmaaw wele k'u kana lakana sabati olu ka yɔrɔ la ka dɔ fara finitigilakaw hakɛya kan minnu bɛ Bajangara yen nɔ walasa ka dususuma nɔgɔya Bajangara dugudenw ye minisiri 3 olu bilala ka taa Bajangara a fɔlɔ ministre de la défense et des anciens combattants ni o ye colonel Sadio Kamara ye ministre de la réconciliation nationale ni o ye colonel major Ismaël Wage ye ani ministre délégué de l'action humanitaire ni o ye Imam Umaru Jara ye olu maa 3 de taara Bajangara u taara ni cikan mun ye u fɛ o ye ko Bajangara dugudenw kulekan mɛnna ani k'u na fɛɛrɛw sigi sen kan walasa lakana ka segi ka na Bajangara fan bɛɛ lajɛlen na Bajangara dugudenw kɔni k'olu bɛ ka jateminɛw kɛ k'a lajɛ ni kɔrɔfɔ ninnu n'u bɛna waleya hakila e ma fifamɛ nunawo ka ɲɛfɔli mɛ kɛ sababu ye an ka faamu caman sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na an y'a yira o la k'a fɔ min bi tali kɛ an ka jamana a kun kɛlen don ne ka sigiba min boloda u ko ma ko assise pour la refondation on k'a fɔ assise nationale de la refondation i k'a dɔn o kɔni baaraw bi daminɛ sini yɛrɛmarakafo olu kɔnɔna na ni o bɛ kominiw kofɔ o kumana u na tugutugu ɲɔgɔn na ka minnu u bɔra ye min bi tali kɛ o kibaruyaw fana bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ cercle la région na an'an ka jamana yɛrɛ a lasigiden so minnu n'olu bɛ k'a dɔn jamana kɔ kan fɔ ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni kana sigiba kuncɛ Bamakɔ a kun ti dɔwɛrɛ ye dekun ni gɛlɛya min bɛ jamanadenw na ani jamanadenw yɛrɛ b'a fɛ i k'a dɔn ni kura min ka fiɲɛ jamana mara a kɛcogow la olu baaraw bi senna ka bɛn ni o ye colonel Asimi Goita bɔra ka ɲɛfɔliw kɛ surɔ an ka jabaraninba la a ɲɛfɔliw kɔnɔna na a kɔni ye tasibila ta ka ɲɛsi k'a dɔn Banjangara wale minnu n'olu kɛra ani lakanabaliya min kɛra sababu ye ni ka dekun lase i k'a dɔn sigida maa o maa ma ka laban ka dugawu kɛ ka kumana ka ɲɛsin furu bɛɛ lajɛlen ma nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn u ko kunkan ko kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka i k'a dɔn marayɔrɔ sabanan n'a bɛ Sikasokaw fɛ yen olu kofɔ olu kɔni ye u kɔrɔfɔkanw ni ka dɔ yɛlɛ a la ka ban k'a fɔ u kumana région maa minnu n'olu bɛ sugandi walasa ka na sigida yɛrɛ kunkan kibaruya ni ka o kofɔ o maa minnu dantigɛlen don k'a ka lajɛ teliyala dɔ ka fara a maaw kan u ko ma ko kota o kɔni kɛra kibaruyaw ni kunnafoniyaw ye minnu ni olu kɔni bɔra Sikaso yan fan na waati n'a nataw la o kumana an da bɛ don o kibaruya tɔw olu la. Kunnafoniko nasiraw la lakanabaliya bi ɲɔnɔnkaw fɛ hali bi hakilila jiginna min bi ɲɔnɔ marabolo kofɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ janw dalen kuma ni sanga bɛɛdaw sanfɛ mɔgɔw taama siraw kan ani waati bɛɛ lajɛlen la ka mugu pɛrɛnta bila i k'a dɔn pɔnw kan n'o ye mɔgɔw tɛmɛnsira ye ka ninnu tiɲɛ ninnu ye wale ye minnu bɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ hakilila jiginna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn pɔn minnu olu bɛ kumana kɔw sanfɛ walasa ka duguw kɔni kala ɲɔgɔn na
o ko datka wale keba kera sababu ye ka kumana ni ɲɔgɔnna wale wɛrɛ tuguni ni ka o kɛ dugula n'a bɛ nguma kura ale kofɔ ni ka nin yɔrɔ in ka a bayɛlɛma ka pɔn ɲini k'a tiɲɛ o kɔni kɛra dekunba ye min ni k'a dɔn k'a fɔ nguma kura a n'a makafo bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ dekun min kɔnɔna na fɔ ka se farabugu ani a sigiɲɔgɔndugu bɛɛ ninnu pɔn ninnu kɔni karilen kɛra sababu ye ne ka nin dugu kofɔlen ninnu ne ka u tigɛ ka bɔ o kumana u sigiɲɔgɔndugu la o kama lakanabaliya hali bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a ko bɛ sen na i n'a fɔ kibaruyaw ye a lase cogo min na ka se nin bɛɛ lajɛlen ma forow fana olu bɛ ka jeni n'a fɔ u bɛ a walejugu in kɛcogo mun na ka kɔrɔ Nyorodi Sahelkaw olu fana feno an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn min ye kalo tile 8 min ye kumana ne a bɛ décembre kalo kofɔ dugu min ni o bɛ fasodenbɛ ani mankana o ni ɲɔgɔn cɛ kofɔ min bɛ Nyorodi Sahel ale marabolo kɔnɔ bingani wale dɔw fana kɛbaga kɛra sababu ye ni ka bingani ta ka ɲɛsin ka dɔ dugutala dɔw ma o min kɛra sababu ye o kumana u taara ni u bolola hɛrɛw bɛɛ lajɛlen ye o kumana fɔ ka se u ka telefɔniw ma o ni wale in kɔni kɛra sababu ye kibaruyaw y'a jira k'a fɔ minnu ni u kɛra nin wale in kɛbaa ye k'a bɛ n'a fɔ u tun bɛ bolimafɛn la n'u bɛ Mercedes kofɔ jɛma o kuma u kɔni ye i k'a dɔn mugu ci nin taa ni ka segin kɛbaw olu ma ka laban mugu ci in kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 2 kɔ olu bana nin ko in sen na nka kunnafoniya y'a di k'a fɔ ko maa ɲɛmaa minnu n'o ye mara kɛbaa minnu bɛ Nyorodi Sahel marabolo kɔnɔ lakanako la k'u kɛn bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ka i k'a dɔn fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan ni ka sɛgɛsɛgɛli boloda nin ko da la cogo min na. I n'a fɔ bakurubaw la an ye a ɲɛfɔ aw ye cogo min na ka fara diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na min ni o ye yurukuyuruku kɛlɛli kunkanko kibaruya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda min bɛ an ka jamana kiriso kunna ko ma ko Direction nationale de l'administration de la justice ani cakɛda min fana sigilen don yurukuyuruku o kɛlɛlen n'o ye Office central de lutte contre l'enrichissement illicite olu kɔni ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo ani wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na walasa yurukuyuruku bɛ se ka kɛlɛ cogo minnu na hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a ko la hali bi fɛɛrɛw jumɛnw ni dabali jumɛnw kan ka se ka sigi sen kan ni maa kofɔlen ninnu ye ɲininkali ninnu jaabi Hawa Sanogo ani Zakariyaw Umar Keita olu bolo an ka ɲɛmadaw ka kibaruya sɔrɔlenw fɛ. An ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu kɔni ale ɲɔgɔn don kosɛbɛ wa a bi cakɛda camanba de la wa a kelen don sababu ye ni ka se ka gɛlɛya caman don an ka jamana ka taa ɲɛ kow la ni san laban ninnu yɛrɛ la yuruguyurugu carilen don kosɛbɛ Mali kɔnɔna la Office central de lutte contre l'enrichissement illicite ale président ale y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu k'a kun ka ca kosɛbɛ yuruguyurugu a carilen don Mali kɔnɔ a bɛ Mali fan bɛɛ a bɛ an ka société niveau bɛɛ de la dɔw b'a kɛ u ɲinɛ ma dɔw yɛrɛ fɛ u b'a kɛ ka sɔrɔ t'a dɔn k'a fɔ ko kojugu don dɔw fana b'a dabɔ a kama k'a kɛ parce que a b'u permettre ka kɛ fɛnjugu ye donc a bɛ bɛɛ de concerné o de kama an ka baara de ka kunnafoni di mɔgɔw bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ sen b'a la n'an ye misali ta a bɛ fɔ min ma ko Transparency International san olu bɛ jateminɛ kɛ jamana diɲɛ fantan ni 4 k'a lajɛ jamana fɛn o fɛn bɛ yen kɔnɔna na yuruguyurugu bɛ cogo min n'a y'a lajɛ ni san damadɔ kɔnɔ Mali bɛ kɔfɛ jamana minnu bɛ kɔfɛ Mali bɛ olu jamanaw de la san l'an 2020 jamana 180 kan Mali kɛra 129 ye a bɛ i n'a fɔ ni ala kun kɛra kilasi ye donc ni ekɔlidenw kɛra 180 ye Mali kun ye 129 ye san wɛrɛ la minnu bɛ ka yurugu kɛ kosɛbɛ an bɛ ɲɛfɛ o b'a jira k'a fɔ ko corruption carilen don Mali la walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na maa minnu ka baara n'o bɛnnen don yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli ma olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko walasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la jamanaden bɛɛ musoman ani cɛman denmisɛn ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko corruption ka jugu a b'a an ka diɲɛlatigɛ dɔn bɔgɔ la an kana kɛ o kɔni bɛɛ k'a dɔn yɛrɛ i k'a dabila a sira filanan ye fana ye ɲangini de ɲangini sariya ka boli a ka bato ni minnu ye sira bila kiiritigɛlaw ka kiiritigɛ a ɲɛ kan ɲangini min kan ka da mɔgɔw kan a ka da o kan ensuite o kɔnɔna na fana il faut que fɛn ka bɔsi a tigiw la k'a bila ka segin ka na jamana ka palan kɔnɔ o yɛrɛ de ye o tile ka baara kumaba ye nafa bɛ o tile ka baara la
a bɛ yɛrɛw de la an ka baara hukumu kɔnɔ san 2 kɔnɔ n'o ye 2019 ani 2020 an ye dossier 9 mɔgɔ 9 ka dossier de bila ka taa tribunal la musawari min kofɔlen bɛ o dossier kɔnɔ miliyari 6 ani miliyɔn 995 dɔɔnin de b'a jɛ miliyari 7 la olu wari fana ye so ani wari minnu bɛ compte kɔnɔ nka kumaba ye sow ye mɔgɔw bɛ sow jɔ dugubaw kɔnɔ dugumisɛnw na dɔw fana togodala u ka forow kɔnɔ donc an sera ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o mɔgɔ 9 nin kan an ye so minnu sɔrɔ a kɛra so 384 an n'a papiyew de sɔrɔla k'a fɔ ko mɔgɔ 9 k'a sɔrɔmafɛn olu ye an ye olu de dossier bila ka taa tribunal la kɔlɔlɔ min bɛ corruption na o de ka jamana bila kɔ kan an bɛɛ ka diɲɛlatigɛ nagasi ka dɔn bɔgɔ la c'est corruption bɛ kalan tiɲɛ corruption bɛ kɛnɛya tiɲɛ corruption bɛ jamana bali ka siraw dilan corruption bɛ jamana bali ka wari kɛ hali sɛnɛkɛfɛnw ani sɛnɛkɛyɔrɔw labɛnni na corruption bɛ na ni kɔlɔlɔ ye hakɛ t'a la dan t'a la o de kama min don kojuguba de don aw ka dɔn k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na maa minnu ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma o dɔ de ye bureau du vérificateur général n'a bɛ fɔ a ma ko BVG office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'a bɛ fɔ ale ma ko OCLEI ale ni cellule nationale de traitement des informations financières n'a bɛ fɔ o ma ko CENTIF fo ka se cellule économique et financière du parquet ma. Ayiwa hakili la faamu caman sɔrɔla na fanta tumo ta tako fɔlɔ fana nin bɛ dansigi o la sisan kɔni ni ye sɛgɛsɛgɛli a tɛ da duguba dɔrɔn na dɛ an bɛna jateminɛ e yɛrɛ so min b'i bolo Bamakɔ yan min b'i bolo Jɛnɛ min b'i bolo Nubozo ka taa a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Janjo ni ye kɛlɛtigɛ ye dɛ cogo di sa e min yɛrɛ fɔlɔ ko fɔ ko fo ne Janjo ni ye bagama ye cogo di ni ye bagama ye a m'o de fɔ sisan a ko maa 9 so 100 n'a kunkan fɛ miliyari y'a bala dɔɔnin ka jɛ 7 na docteur Mumuni ko ten o ko tigiw ko ye ka ko fanba ye so jɔ de ye maliyɛn mana wari sɔrɔ dɔrɔn a bɛ soba de jɔ donc an bɛna lajɛ e fana bon i mɛnna présentation na sisan donc yala so joli b'i bolo Bamakɔ yan anw tɛ siran anw tɛ tamaki joli bɛ Jɛnɛ joli bɛ Nubo joli b'i yɛrɛ bolo an kɔni tɛ an bɛ k'a ɲini hali y'a fɔ la logement sociaux ni minnu bɛ ka ɲini a tɛ ka sɔrɔ i bi kuma jɛlen de fɔ sisan Janjo i b'a fɔ de Janjo e y'i cuni ne de an y'an fara ɲɔgɔn kan ka logement sociaux ɲini an ma ɲɛ sɔrɔ la se b'i jɔ ko ne so minnu jɔ ya baasi tɛ o bisimila an kɔni sɛgɛsɛgɛli kɔni o clé min b'u bolo o bɛ ten de u ka continuer u ka baara fɛ u tɛ pan ko kunna dɛ oui u b'a sɛgɛsɛgɛ international de lutte contre la corruption hakili la kunun kun don ni an nana an n'a tako filanan fana ɲɛfɔliw kɛ siga fosi t'a la waleya fɛn o fɛn bɛ se ka to an ka jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ jamanadenw bɛ lafiya o waleya o kan ka encourager kosɛbɛ ni tun bɛ tali kɛ don kibaru ta ko fɔlɔ la Janjo k'i fo an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ni sanga kɔnɔna la ni Sori ka labɛnw sabatira an bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ni ka segin kibaruyaw kɛnɛ kan